aw danse Maliba TV 1 jabarani kan ye aw ka kunnafoni sentelima waati selen kun ho halamsa no bena juin kalo tiritan sheki masamba flani mukanu woro kirini josariya ministri Mamudu Kasunge ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni lishinyangi no ye shininga lasigide min be Malila u ka kuma falen falo olu bolila kiri koɲɛw jɛka fɔ sabatiri kan Mali ni Chine ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dɔnniya falen falenw sira fɛ ani kiri barada yiriwali ko ɲɔgɔn ye in be bila jamana fila ninnu ka jɛka fɔba sabatiri dɔ kɔnɔ min be senna. O kɔfɛ hamta lakanako dakuna gulmasi tabaw ka kunnasigi ma yɛma ye laseli kɛ kɔlɔsili baara dɔ la min kɛra juin kalo tile 17 sanba 2026 jema yɔrɔ la ko min kɛra sababu ye gulmasi tabaw ye jatigɛwalikɛlaw bɔ baara la ko hakɛla ko dankari kɛra fana walikɛla 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko de ka ɲɛnamaya la boloda kɛra u ka moto 15 kan ani u ka dugujukɔrɔmugu caman fɛnɛ o bɛɛ tiɲɛna o sira fɛ état major b'a ka cɛdenw fo u ka cɛsiri la ani ko jatigɛwalikɛlaw ɲinini bɛ senna yaasa ka dankari kɛ u bɛɛ la jamana kurukara fan bɛɛ la. An taa kɔkan kibariya dakuna Amidu Niger ka sangani bingani fagali waliya min tara ka ɲɛsin jori amani panguru jigi kɛnɛ soba ma n'o bɛnna alamisa juin kalo tile 18 ma san 2026 Niger faamaw ye kunnafoni o kan min na u b'a jira ko maa 13 de bɔnɛna u ni na o bingani senfɛ kani lakana tigilamɔgɔ 11 ni dugudentɔn 2 de jogina ka kɛ ni Niger lafasa minisiriw ka fɔ ye ko jatigɛwalikɛla 22 de bɔra baara la fo ka taa se maa siganama maa 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko minɛli ma ani ko boloda kɛra binganikɛlaw ka minɛdon kan bingani senfɛ o sira fɛ faamaw b'a jira ko kow madara sisan kalisa k'u cɛsirilen don jatigɛwalikɛlaw kɛlɛli la. An ma kuncɛ RD Congo ko Ebola banakisɛ bɛ ka jɛnsɛ ka taa a fɛ Congo jamana kɔrɔyan fan fɛ ko sisan bana in bɛ maa 875 de la jamana in kɔnɔna na min na maa 202 de fatura Afrika CDC ka fɔ la n'o ye farafinna kilantoba ka kɛnɛyako barada ye nka ko Kivu worodugu yanfan mara la k'olu de ta bɛ ka mɔgɔw jɔrɔ ka kɛ ni CDC ka fɔ ye ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.